Niski amma sibil ko suga bina ana bisika baroke akila mana de fo ba no fe o ni kuma ra koro ale sirata aka foli monta do la kuma koro ko ba ja ko suga ka fa fiti da yafa anta planda dirindala ambe madi kramoma aka makofu aka manifu aka fi aka di diɲɛ sirige naani bɛɛ lajɛlen sabula an bɛ neti sanfɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kulo b'an na nin waati in na n tugula belebele ni o ye Bani Mamadu nafa yɛrɛ bɛ se a tɔgɔ la e yɛrɛ bɛ se a tɔgɔ la Seko Amadu Sidibe Bani Mamadu a banna Ɲamaden a banna karamɔgɔ ni ɲakuma tabarakala folikan jumɛn b'i bolo أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم جنوتك سببوي ما يفنيه ne ala ye diɲɛ da sabu wallahi wa ala bi diɲɛ wuli sabu maa ye sabu ye FM kɛra sabu ye ala kana fo sabu mango ya rabbi an ka foli bɛ radio ye radio sababu an b'a fo minnu farala sababu in ka k'a dɛmɛ a ka baara la ani ce a yɛrɛ ye ala kana fo sabu kɔ ala k'a bɛɛ n'a ɲɛmɔgɔ an jatigiw fɔlen kɔ an bɛ Bamakɔ fo ka Bamakɔ tigiw fo ni ka faama fo fɔlen kɔfɛ an bɛ jamana in fo Sheikh Amadou Kanu la ICFM Kanu la an bɛ radio in de fo bari n'i y'a ɲɛ yan sisan radio in sababu de don ka malidenw fo ka cɛsiri la maa minnu bɛ crédit ta su ni tile ka lamɛnni kɛ an bɛ média minnu kan Toyifatulayi média Banikɔ média Sheikh Amadou groupe Sabu Ɲuman média maa min bɛ ka aw baro tile in na Sheikh Amadou Sidibe Banikɔ Amadou Mali la Bamakɔ Mundugula Farada Sabu Ɲuman Sogonga ni Malifiya Ndɛ Masi an nana bɔ aw ye ni diyara n ye karamɔgɔ yafa ma cɛ karamɔgɔ dɔn ka tɛmɛ a ka bonifo kan a ka fɛn fɔ an ye ka karamɔgɔ bisimila fɔlɔ yanni an ka kuma d'an ma alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina wa nabiyina maulana muhammad sallallahu alaihi wa sallam na ko nga febo jigibugu banjugu de la o kaka kasun koroba mode ay doni zoro faso kono pulo wangara doni tomonente o kasu o de bangana denga cɛ sabala ka se denga cɛ naani ma Allah taala y'o kɛ barika ye baba jugu de i bisimila muro mina de nanga mane dugo jaabi i bisimila bagolo de doni nye faso kɔnɔna y'a sɔrɔ la masa Solomana Shido masi o baro kundala ka ja no da bora masa Solomana na abi fo mo de ko wangara o wangara ya sabu ya jumɛn ye masa Solomana ay furu muso min furu n'u y'a wele ko Kisa o Balakisa suraya de filɛ kɔrɔ de fangele adamaden ye fangele jinne ye Allahu akbar o de kɔsɔ a bɛ kabako kan k'a fɔ Mali kɔnɔ yan nɔ a kana maaw kabakoya o ye fayanfa ye an yɛlɛmana ka na bayanfa la a bɔra cɛba min na o de ye Njibala Mamuru ye n'i ye ɲininkali Njibala Mamuru fɔra i ye mɔgɔw b'u kunkolo dɔn ko nin ye dɔnni gundo dɔ ye o don silan dɔnni b'u la n'u b'a fɔ ko ɲɛmɔnya i dalen to i ka tila ka maa bali ka don kilomɛtiri 2000 a mɔkɛ kun b'o kɛ ayiwa bamakɔkaw Banikɔ belebele a b'anw bolokɔrɔ nin waati in na an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ o Njibala Mamuru bɔra o la Njibala Mamuru ma dogo tariku kɔnɔ dɔnkilidala wale Mamuru la
ale de lamɔna o ji bana baajɛ bolo dɔɔni b'a la sabuja mɔden i bisimila i ni cɛw man kan sabula mun na ɲamakala kamalen a bɛ se ka hɔrɔnkɛ deli miniti damadɔ ka tila k'a sɔn a bɛ taa nka ka ɲamakala kamalen mara i ka so a Hamadi k'a barika jibu la zigilen filɛ ni kɔbila min ye sisan k'ale de ye fɛrɛ bɔ ka bɔ yɔli la ka mɔgɔ da bɛɛ lajɛlen nɛnɛni na Amadu ka Amadu a sigilen fɛ Seko Amadu sigilen Amadu Mumula Farakala sababu ɲuman yafa foli ka di boni ka di nka karamɔgɔ bi ale de b'an bolokɔrɔ bi a ka d'an ye waati baro nafa min b'a la masaw fɔ ka ban jango miniti 30 maa caman b'a dɔn ni fɛn min ye o de ye sogokan belebele a ye a bolo denmoni di yɔrɔ kɔrɔ ye bi aw ka caman fara radio mankan kan minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka an lamɛn neti sira fɛ u ka telefɔni ka a gɛrɛ u la kosɛbɛ walasa belebele a ka kuma ma bi a bɛna kuma ni a y'a dɔn bi ka wele mana yɛrɛ dakolo min na cogoya min na a bɛ se ka fɛn fɔ an ye ale bɛ kunun dɔn a bɛ bi dɔn sini an daba ma o kelen Ala y'o dɔn da yafa b'a fɔ n'a ka sini kuma dɔ fɔ an ye ko kuma b'a bolo ya ye sababu ye ala ye diɲɛ da o foyi ti ɲɛ ni sanu tɛ ne de ye Seko Amadu sigilen Balibo Amadu Mali la Bamakɔ Mundugula Farada Sabuluma Sogonga ni Maliyɛnya filɛ wallahi o de bisimila an bɛ jamana min kɔnɔ o ye Mali ye ala ye diɲɛ ni komi sogo sara anw ni yɔrɔ bɛɛ ne de ye Seko Amadu ye Seko Amadu min ni ala bi diɲɛ kungo yira a la ni ala bi jamana kungo yira a la mɛ n sigilen filɛ kami ala k'an da bironde Mali kɔnɔ ko n'a tigi jɛ ka sigi e ye faama ye min a y'a janto Mali la n bɛna fɛn mun fɔlɔ n bɛ damadɔni fɔ sugu la ni mɔgɔ sɔnna i ko ka ala kama sugo ye wulibali ye Nabila Yusufu nana Sogonga o ye nabi ɲuman ye Nabila Ibrahima nana Sumaya ka laya faga Sogonga ala ko kuranɛ kɔnɔ ɲumanya ka kɛra wari de ye o la sogo dama dama bɛ yen a y'a janto o la minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o bi maa kɔnɔ kan ni sugora fali wotoro la o y'i ka sa tiɲɛni mɛ sarakaw b'u la mɛ n'a ko an b'a dɛsɛ ɲɔgɔn na sɛgɛn b'a la dɛ o ni sugora tuma min na k'a ye k'e bɛ ka kɔkɔ kelen dɔɔni o ye don dɔ ye sugoya la ni sugora k'a ye min sanfɛ i bɛ na don sugoya la n'i ye baasi sirilen i bɛ na don sugoya la kuma na ni sugora ka pɔn bilen i bɛ na don sugoya la ala k'an kisi nin bɛɛ ma ni ɲɛ dara yen ka don o don balimasaya fɔli ye Allahu akbar n'i ye kɔɲɔmuso parilenba ye farigan dɔ bɛ n'a minɛ n'i y'a parilen ye farigan bɛ n'a minɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ cɛ sɔrɔ ni fɛnw k'a la nka a ka ca ala fɛ a bɛ bɔ a la n'i y'i ka so jɔlen sugu fɛrɛ i bɛna kɛ jamatigiba ye diɲɛlatigɛ la n'i ka n'i ye sira jan ye i bɛ ka taama o ka taa o tuma na i bɛna taama dɔ kɛ taama segin bali kun walasa ni maa min b'a yɛrɛ ye sumana kunun kɔnɔ ka boli i bɛ nafolo sɔrɔ o tɛ basi i bolo n'i b'i yɛrɛ i b'i pan sanfɛ komi kɔnɔni o tuma na n'i ye baara o baara sɔrɔ wali hɛrɛ o hɛrɛ i ka ko t'i laban Alahu min ye ji ye ji b'a kun woyoni ye i bɛ kɔni min sɔrɔ o bɛ tɛmɛ ten falaw n'i y'a ye i bɛ taama sumana kunun kɔnɔ a bɛ ka boli dugukolo jalan kan k'a sɔrɔ ji tɛ yen n'i y'o ye tuma min boli fɛn min b'i fɛ o ko bannen ye ni maa min sugora k'a ye bɛ moto kura kan muso dɔ bɛ na nɔrɔ i la n'i m'i jangɛ a bɛ nɔrɔ i la a bɛ kɛ furu ye n'i yɛrɛ ye nɛgɛso kan i bɛ na don furuko dɔ la i bɛ sa furu kɛ sanji bila a furu ti ɲɛnabɔ a y'a janto na sugo bɛ dugu la ni maa min sugola ka i tɔgɔ ye walima ka maaw ye sankolo la sɛbɛnniw bɛ kabakolo la o tuma o tigi
o ye masakɛ de ye wali muso mana k'a ye a bɛ jɔyɔrɔba de sɔrɔ nka a ka saraka ye durabu bi sɔrɔ a saraka ye sokɛ de o tuma na ni maa min sugɔra kalo la o ye alakira ye ni sugɔra tile la i bɛna den dɔ wolo n'i ma saraka ni sɔnsagajigi kamalen ye a den bɛ kɛ soba ye hali n'i ye maa min Masa, ni maa min sugɔla suruku la i bɛna gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ nk'i b'a saraka a bɛ saraka ni finiw de ye i ko muso furu k'a wari don k'a balimamuso furu k'a wari don ka denmuso furu k'o bɛɛ dun ni min ka nafolo banna a bɛ taa minɛ o la ala ye suruku yɛlɛma ka falaki na tuma min na suruku kɛra cɛ ni muso ta la n'a bɛɛ bangera i b'a sɔrɔ cɛ tɛ muso tɛw don n'u y'u ɲɛsin ma ka kɛ muso ye o tuma na cɛya bɛ tunu o la suruku bɛ dun ni sugɔra o la kaba i ye nafolo kasa sɔrɔ ni maa min sugɔra sama la i ni setigi dɔ bɛna jɛ a b'i bɔ maa kɔ la ka kɛlɛ k'i ye n'i y'a saraka bɔ n'i ye tɛnɛmuso balimamuso i b'a d'o ma sama kun ye adamaden ye tulo ka yɛlɛma da la a bɛ fini k'a fɛ k'a kɛ o kuma i bɛ finiw don olu ma n'o kɛra i b'a hɛrɛba sɔrɔ ni maa min sugɔra ko ntura kelen bɛ k'i kɛ o y'i curonnen ye juguw de b'i kɔ ni sugɔra wulu la o ye den minnu ka janfa de ye wulu ye dugu halakelen a bɛ si maaw fɛ a ka juguya tɛ fɛn kɛ nka a bɛ sɔrɔ ni sugɔra waranikala la i bɛna don faamako la ni sugɔra kamikulu la i bɛna don faamako la ni sugɔra jara i bɛna don faamako la ni maa min sugɔra k'ale ye sokɛ ye ka ban o ye kɔrɔta nalen ma n'i b'i yɛlɛ escalier la o y'o kelen ye n'i b'i yɛlɛ kulu la i ka posetɔ y'a dan na gɛlɛya kɔnɔ i bɛna desatigi sɔrɔ i y'a saraka bɔ i saraka ni dɛgɛ ye ka nɔnɔ k'o rɔ n'o woyora kaba baara kɛ n'i bolo. maa min sugɔra sɛba n'a denw na kalifa dɔ bɛ k'i bolo wale nafolo don ni sugɔra ba la o kuma na wale nafolo ye o tigi nafolo bi cɛ i bolo i bɛna turo kuma bi cɛ i da la ni maa min sugɔra kabinɛ falen ba la fo ka bɔ bigi ka bɔ o kuma na gɛrɛsɛgɛba b'i la nka i gɛrɛsɛgɛ datugulen don bari kabinɛ bɛ se ka don fɛ n'i ka fɛɛrɛ kɛ o ka dayɛlɛ o dayɛlɛ o saraka o ye dɛgɛ nɔɔni de ye k'o di den sɔrɔ ni maa min sugɔra banakɔtaa jala la f'i bi bojala bibi de ye wale nafolo kɔrɔlen dɔ problème bɛ na bi la n'i ma jange i bɛ taa fɔ fanga la kɔlɔnkɔrɔ la i jɛ ɲɔnkɔrɔ ye hɛrɛ la o b'a fɛ k'i curo o kuma na bin min falen bɛ so sanfɛ bin cɛ ɲini k'o kɛri k'i ko n'a ye bisi t'a la o ye tilalen u yɛrɛ bɛ bin a tigɛ kɔnɔ ni maa min tugura kɔlɔnkɔrɔ la o ye jɛɲɔgɔn dɔw ka janfa o bɛ k'i curo n'i ye marifa ye mɔgɔw bolo i janfalen don o kuma na o saraka ye jumɛn ye marifa ta saraka ye min ye bin min bɛ falen kɔlɔn kɔnɔ k'a kun bɔ kɔfɛ o yiri i k'o kari i k'i ko n'a ye saraka t'a la o yɛrɛw bɛ bin a kɔnɔ n'i ye marifa in yɛrɛ bolo sugura i ka dɛgɛ tigɛra a ɲani bolo ni maa min y'a ye k'a fɔ olu cɛ n'i y'a ye awa aranefu b'i ni dɔ cɛ i sugɔra bama la o kuma na i ka kalifa dɔ bɛ dɔ bolo a tigi y'a dun i t'i ka wari in sɔrɔ ni maa min sugo ye sugo ye Sidibe ni sugo de ye alefiya tun ye min y'o la a y'a jɛ don ko dɔw la nin ka ɲi nin man ɲi diɲɛ sigilen bɛ nin kan maa bɛɛ tɛ kɛ dutigi ye bɛɛ tɛ kɛ jamanatigi ye bɛɛ tɛ kɛ gatigi ye wa bɛɛ tɛ kɛ dutigi ayi maa dɔ bɛ yen n'a kɛra jamanatigi ye jamana ka teli ka tiɲɛ a bolo si tɛ falen maa min ɲɛkuru la n'o bilara jamana ɲɛfɛ dɔrɔn jamana bɛ dafa a bolo o kuma ni kulɔrilafa ye bɛ yen o kuma jamana binna a bolo n'a ye don min ko y'u ka perida kɔ ko jamana bɛ tigɛ a bolo o kuma na k'o cogo la a y'a janto yen na bɛɛ kana ɲɛbɔ fanga fɛ o kuma ni maa na an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ o bolo wa an bɛ dugawu kɛ n y'a ye n ko ɲuman don ala k'an wuli ka wa a bɛ ɲa fana a bɛ ɲa o tuma na maalenfiya n'aw ye minnu ye dutigi i kɛra cɛ i kɛra muso ye ka na i sigi wa k'u kɔnɔ ka dumuni kɛ n'i y'o kɛ futinɛ ti ba i nɔfɛ maa min bɛ dumuni minɛ ta ka sigi kibiri fila ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ ka dumuni kɛ n'i kɔrɔla dɔɔnin denw bɛ k'a k'i to maa min b'a ɲini kɛ ka sɛnɛfara tigɛ a tigi si man ca maa min bɛ tulo rɔbɔ ni kalama ye k'i ɲinɔ bɔ kalama la sufɛ ka tila k'o kalama tɔ kari k'i tulo rɔbɔ n'o ye i tulo bɛ don i dahiri dɔrɔn a si tɛ latigɛ i ma muso kɔrɔma n'a ye ndodo sogo dun a den bi kɛ nso ye muso kɔrɔma n'a ye ndodo sogo dun bɛɛ a den bi kɛ nso ye muso kɔrɔma n'a ye bama sogo dun a den bi kɛ ɲinburu ye n'a ye wari sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dun hali n'a wolofa y'a cɛ a bɛ dɔ bɔ wari in na sira min na a y'a jago in na muso kɔrɔma k'i to kɛnɛma i si yɔrɔ la du kɛnɛma ka minɛnw bila ka don so kɔnɔ filetigi fɛ n'i y'o kɛ i ti sa fiyewu f'i ka den wolo min bɛ koko la taa mɔgɔw ka fɛnw nɔfɛ o tuma maa bi cɛ ka bɔ nin yɔrɔ la o tuma i ni furumuso n'aw dalen bɛ so kɔnɔ kɛnɛma walima so sanfɛ wali du kɛnɛma hali ni ma
sogonoda wala ka tile jali tile gandire ndere ni nana furumuso ma ni de sɔrɔla kɔnɔ fa ka tile ka don den na fa tɛ sɔrɔ hali n'a kɛra tile kelen fa ka don a la n'a kɛra yan o bɛ kɛ muso min kɔnɔ bɛ laada joli o a muso jari ye cogo o cogo kana n'a ma ni nana ma a bɛ kɛ ala jugu ye ka kɛ ala kira jugu ye Allah maalenfinw mankan ka ca i tulo bɛ maaw mankan la dugu kɔnɔ i ni furumuso kana n'a ma fanga la ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bi kɛ tulo kelen du cɛmancɛ kana ni furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bi kɛ jatɔ ye i b'a ye e ye hɔrɔn ye mɛ a den yɛrɛ bi taa jɔ jama la a bɛ se k'a ka fini fini ka yira den na a tɛ foyi ca ale nin ye maalenfinya tile dɔw ye ma ni nafolo bɛ maa bolo fɛn dama damaw bɛ yen i b'i farati olu la ni nafolo bɛ maa bolo walemuso o bɛ nafolotigi mako sa ni nafolo bɛ maa bolo mɛ i janto nin na muso dɔw bɛ a bɛ fɔ o de ma ko fandamuso a muso cɛ ka ɲi yɔrɔ ba jama mɔden i ye mɔ fila rafa karamɔgɔ ni dɔ adi karamɔgɔ adi k'a di lamɛnbagaw ma adi ni maa min bɛ ka karamɔgɔ wele k'a lasɔrɔ ani maa dɔw bɛ yen nɔ n'o ye olu ka telefɔni ta karamɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔrɔ walima n'i taara i ye ko diɲɛ naani digi sugu bɛɛ la karamɔgɔ yɛrɛ t'o ye ɲɛ na o tɛ nin bɛ bolo i y'a wele ani ka telefɔni ka yɔrɔ f'i ɲɛna k'a dun bɛ e ka na ma anw de bɛ k'a galon tigɛ mɛ e ka n'a kɔrɔ ni n'a kɔrɔ ni fɛn min bɔra la o fɛnɛ o bɔra nin ma numéro di numéro n'o ye orange ye o ye 79 tan ani kɔnɔntɔn 99 ani kɔnɔntɔn 41 nanzaraba cɛni na an b'a fɔ 79 19 99 41 min ye Mali sa o de ye 66 57 41 tabarikala karamɔgɔ ɲinan saraka jumɛn ne baba ɲinan saraka ala ye min jira n na ne ta ye min ye bɛɛ k'i tulo d'a fɛ a banna Seko Amadu n ti dugu i da di koloni dɔn mɛ Seko Amadu ala ye ne de da ni n ye dari kɛ i dɔnna i dɔnna ala banna mɛ maa dɔ i tɛ se k'a mɛn ni y'i ɲɛfɛ i dɔnna ni y'i tɛgɛ kɔnɔna ye fana i dɔnna adamaden bɛ yen tɛgɛ kɔnɔna ye ne ye masi ko adamaden ka lɛtiri de ye ala ye ne de ye o de kama dɔnnibaa tɛ se ka maa kɛ foyi ye fɔ ni ala y'i da kana ni min ye o kuma na o datugulen sababu o kuma dɔnnibaa de b'a kɛ fɛn ye ala min kɛ min ye ani jigi da o la o kama maa dɔw tɛgɛ kɔnɔ ne b'a lajɛ a tɛgɛ kelen ɲɛgɛn dɔw filɛ nin ye n'i y'a lajɛ ɲɛgɛn min bɛ tɛgɛ in kɔnɔ dɔw ta bɛ bali dɔw ta ye 28 mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔw ka kaatɔ dayɛlɛlen don dɔw ka natɔ dayɛlɛlen don ka kaatɔ datugulen don o kuma adamaden bɛ nin cogo la ka taa adamaden bi dɔ na n'i lajɛra ne fɛ ka n'i tɛgɛ dɔrɔn pewu a banna masi maa muso tɛ muso bɛɛ ye wa muso cɛ fana tɛ cɛ bɛɛ ye furu dɔw bɛ yen n'i donna a b'i kɛ komi dɔw bɛ ka so i taalen prison na n'o bɛ ka taa wa furu dɔw bɛ yen ni cɛ y'a kɛ fana ye komi i yɛrɛ ka kɛ donc maa kan ka kow lajɛ ka sɔrɔ ka don a la anw ka jamana in kun bɛ cogo la ye a bɛ faamu o tuma na Seko Amadu dɔnna ni min ye ni y'o dɔn ala ye fɛn min nɔgɔya o dɔn o kuma fɛn min jira la na ni m'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan suko ba tan n'an nana n'a ye Seko Amadu b'a kɔrɔ f'i ye hali bi taa siga foyi t'a la ni ne yɛrɛ kelen n'i don ne tɛ se ka suko saba kɔrɔ ayi ɔ bɛ cogo di ala bi suko yira ne la bi ne bɛ ten o tuma ala nana jira na maa o maa bɛ diɲɛ kɔnɔ denmisɛnninw ani musomisɛnw i y'a faamu ani cɛmisɛnninw ka saa min b'u sɔrɔ a ka bon kosɛbɛ a ka jugu dɛ sɛfan i b'o de ɲini k'i se ko ye maa o maa filɛ n'i y'a fɔ n'i y'a dan n'i ye n ka denmisɛnw nin k'a ye k'a basa ɲini dɛ bana dɔ bɛ nana n ka bana bɛ juguya a ko y'an ka ko kalo kɔnɔ ayi i ye min fɔ san kelen ya kana tila k'a f'u ye hali sinangali n y'a fɔ Macky Sall k'a ka janto a yɛrɛ la Macky Sall maa saba bɛ yen jamana saba bɛ yen olu ka ci bɛ bolo ye a bɛ na d'u ma ni ala sɔnna ni ala sɔnna a bɛ na amati n'u y'a mɛn u kunna ka di n'u m'a mɛn o b'u sara sɔrɔ o kuma na
chefan itu warda kai sai no me sabai sai mu bai sai ke dai sai waki ne re ka do yo wa kana za ya waki be ta ya ka ka di maya ya jira be fa man na chefan fara anya ni basa fara no ga ka jeni dem sen no fe ka mu ke be ko jila dem sen ni be ko na ai me ta ino ke ni ka ko na ka ni ga ko abe dugu mi no ka ko na ko na ko mali afa ko ya la ko au dem sen ma be basa ke wa ba ko Ay kapasa kamu obeso robi mami tara mami tara bay wal makamari ay kapasa kara kono be ki fati ni examo fenka kana nei faso dama mi faso ko ka ko ni mana sigo kan kala fubi bolo sikata nafa aya ma do adade donc no kala no mo ma ya ko ale kishi ka ko kasare ni ya ko wajaji jemo ma ya ko ka to ka na wabe sefansa a yira demaya la ka di bema afra ko ni bosa ko jeni mu ki ko dila be ka ke ko dila fiye doa samre doa femi doa kasala doa ala kana ke kele mi ko ni lo na dem senu ni musu senu ni chemse ya me ni lan sa sa ya ko ni awo dem senu ayala jan wala de awru me misidu fewke aya jan wala chadiru ape ape la ni ma ma ko kale tuzo wa aya jan wala shaba manu biya ko fe nen na kami be mulo bari ko de du de wallahi ya fo ye mali de ba masi nesi le do shaba manu de ka ma je jamaro ko do mi le wele ka ba be ko mi mali re bulo me la ko mali ya ko ba na te de mama kila de mali ko ko ne la sigile do ne ta ta ki jando malla ne jame malla nga lafiya ani fado ni mado nga lafiya Allah ya fa ala ya wajibi ya ne ka ayo kora jamana mulu na aw ne jesu sare sangire wadi mulu na bali ko se ka le ta ne bi do an faso de mali jamana wɛrɛ ka mulu mali ko ta kurna ti se ka ya mulu ko do mali na dɛ aw ne ka suma fa o tuma na ne layidu di mali denw ma a kalo saba ye nin ye ngo mali solution sɔrɔla ya min ta kɛra lebu ye bɛ lebu min ta kɛra saya ye i kunkolo min ta kɛra bugɔli yɛrɛ ye i n'a fɔ min ta kɛra ni tako ni balo o bi kɛ maa min ta kɛra i b'i malo balo cogo la a bɛ juguya i kɛra faama ye i kɛra nafolotigi ye i kɛra jamanaba ye i kɛra kulobilenni ye i kɛra u yɛrɛ dɛmɛbaga ye n'i ye janfa kɔnɔ ka ban i cogola mali ko la i y'a fɔ o tuma na ne a tɛgɛw daminɛ na kaba ni maa maa ka kɛ n'i ka politigi fara mali kan i ka mali dɛmɛ jamana o jamana bɔra mali kɔkɔrɔ ni maloya bɛ taa dɛ siga t'a la tubabu ko t'a la hali premier puissance n'a y'i ba mali la bi fiye bɛ d'a ka puissance ya la salamani bi y'a fɔ wa n m'a fɔ n fɛ ala de ko ne ma a kɛ ne y'a kɛ mali solution de wa ne y'a kɛ dɛ o tuma na ne maa min donna mali n'a ka lafiya cɛ n ko nin ye ne de tɛ ne de ko siga t'a la ko n y'a sɔrɔ n ka dali rɔ n bɛ ka na don o don n bɛ k'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ ka mali dɛmɛ andiyaw bɛɛ bɛ ka mali dɛmɛ mɛ jamana saba bɛ yen olu bɛɛ k'u turu awa u bɛ k'u mun k'u lagoya ne ka maliden fana ka taa jamana saba rɔ ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan a y'a fɔ Alasani Daramani Ouattara ye k'a ka tugu mali kɔ a kana na gɛlɛya s'a ka jamana a k'a fɔ Macky Sall ye a ka tugu mali kɔ ni maa minnu b'a la sɔrɔ ko n'a ka kegu ko ala jɔ dɔ bɛ mali kɔnɔ ko Macky Sall Alasani Niger président kura k'u ka tugu mali kɔ mali bi taa da ɲuman min fɛ malidenw sago ka tugu o kɔ n'o ma suba kɔ kɔlɔlɔ min bɛ nana a bɛ na jamanaw sɔrɔ dɛ tawuli anw ka mɔgɔ ka ca Sénégal anw ka mɔgɔ ka ca Côte d'Ivoire an ka mɔgɔ bɛ Niger n'o ma tugu mali kɔ bɛɛ Cheikh Amadou de ngali k'a de fɛn min bɛ yen n'i y'a fifa tɛ dɛsɛ yɔrɔ la dɛ ala mi de don mali bɛ sɛgɛn mɛn kɔnɔ ne bɛ min fɔ ne don wa n bɛ faso de yan ne dɛ i ka jamana ka ɲi ne bɛ balo mali de la yan ne tɛ balo jamana wɛrɛ la donc u bɛɛ ka tugu mali kɔ ne de ko mali kɛra minɛ k'a di a jugu si ma maa maa b'u dɔn ni nin ye Sénégal ye a y'a fɔ Macky Sall ye ko Cheikh Amadou ko k'a ka tugu mali kɔ a k'a fɔ Niger président kura ye k'a ka tugu mali kɔ ko Cheikh Amadou ko ten a k'a fɔ Côte d'Ivoire ye k'a ka tugu mali kɔ maa minnu bɛ Kidali
olu tugulen don Mali ko ka bɔ olu si t'o la yɛrɛ siga t'a la olu ye Mali ye o awɔ Mali solution sɔrɔ Amadi Sanchela dɔ bɛ na sisan bali kɛra dugu yɔrɔ n b'o bɔra ni a b'a fɔ dumuni nana fɔ sisan nɛgɛsotigi bɛ nin dɔn ko k'a fɔ ye ko karisa ka bana ko ne min tun b'a la k'a ma bɔ kɛra ni kɔɲɔmuso nana a bɛ ne ɲininka ko in y'a ka kɔɲɔmuso ye ko awɔ a ko nka a tigi ye gɛlɛya da dɛ a fɔra maa o maa ma a bɛ nin gɛlɛya bɔ n ka dugu la ye cɛkɔrɔba tun bɛ
se woro pado ba se e ba no te fula do me ko ba bu fula ndo le ma kuna ni ne kelente ni chote fula ndo kuna bali ko te istabli ka se abeshakura wallahi fula iseka jonai ni ya do kibi to isi yo iseka wuli ki do o pe ba je ba bulo me anga mo ne be na ka o ma kan fo so ka fo ko shunye de ngire mo tena ko de mo yo fe aw ta ki mo fula aw ma kere aw ma ba ko ni la aye dala do ni be sudi billahi do ni be sudi mo ko mo na na nyo me ya de do ni be sudi o ma ba jando la ni na ko le do ni mo ka bo ala kere mo ka sudi amade gere sa ya fa onna fa ani masaya onna ala ko man kana yuridu lizata falillahi lizatu jami'an akoni da fa mo feyina be ni ala fi wa be tike ni ala yi bali lillahi rabbil lizati jami'an la ilaha illa huwa ilahi mashhur here terle kama tike ni ala yi ate ma wore bulu ka be ala wala ba na mo fariya ta ko fila ti ba doni e chaye wagara doni buyale o be ko ni bara ke o dali doni buyale ay ko ni bara ke o jali weche doni nyuma domo da bi denye ni ba wulo bi ba kama wero ditu nga doni ni ngume mbali tuna yere tunale na fokile gili wallahi aw nga doni yala mana kake bele noru ni aw saw ka doni o kama ni doni mali doni e dugo jami ni barka di gokuli mimi ni mo barka do ka kola karamo ke ere barka ka kila Sigata. no kira bara binya me ma fawule tale na mala to fe ana nya akebo ide amo fada nama wati sokoro keluna alhamdulillah watmana ko ka fatiya doge ma fawiye ni haya min fo rahmat rabbika ya aziz ya muhammad mulku samawati wal ardi ma bainahuma falyatahu fil asman ni ma tora ka durusi ka to ka selena e fayri ma ki boro fla ya ala e famo fela ala yo ki ka allahu akbar mamu nasribe aya bolo ja bismillahir rahmanir rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin amin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين محمد رسول الله محمد الحكيم محمد الكريم وحبيبنا وسفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب المنكر والنكر وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب التمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في اللزار وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب آمين يا الله يا وهيب يا الله الحق ولا نار الحق والسماوات الحق والأرض الحق وكان الحق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق إلى صراطنا المستقيم وعلى آله حق كثير ومقداره عزيز الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين nasribe Alhamdulillah ka fuli ko la siya ma ko sobe alila na ning na bain ko kanye ko so la ke kena beka la ya fa baka numero di kasi roti ya ka so ka kena nala salama burama be wuri ni ba ni ma ma da sibi shi ko
sɔrɔ sira nɛgɛjuru sira la o de ye 79 19 99 41 o y'a ka orange min ye Martel sa o de ye 66 vocal i mana sɔrɔ o y'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira de mais i b'a wele téléphone la k'a sɔrɔ ma problème mais vocal ci a ma WhatsApp vocal bila a kunna WhatsApp fɛ problème fɛn o fɛn mana kɛ vocal bila a kunna WhatsApp fɛ min y'a ka numéro Martel o de ye 66 57 41 12 a bɛɛ vocal de bari dɔ yɛrɛ bɛ n wele ko yafa i bɛ karamɔgɔ ka numéro d'a ma an b'a wele a t'a ta n ko vocal ci a ma vocal ci a ma dɔrɔn n'a ye vocal lamɛn i kan ka min sɔrɔ i ka jaabi sɔrɔ ne bila sabanan k'a da kanubagaw tulo kan émission kun ye Zikiri émission ye a bɛ sigi jeudi o jeudi midi 13h donc an b'a fo la ko a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ko wa sala